Limɛ fagara. Aman kanubaga bɛɛ fo an'an lajɛbaga Mali kɔnɔ Mali kɔ kan fɛn fɛn sɔrɔlen b'an na bisu na an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ani fɛn fɛn ɲɛ b'an na bɛɛ lajɛlen ka vidéo ni partager parce que bi donkan b'a yira ko dɔ bɛ yen bi donkan kan ka maa caman sɔmi bi donkan kan ka ko dɔ yira diɲɛmɔgɔ la bi parce que bɛɛ n'a donkan don an tɛ don tan ka kɔrɔ mais ni an ye ka don tan bi ça veut dire kabako ko bɛna kɛ bi kabako kuma bɛna fɔ bi Mali tiɲɛ kuma bɛna fɔ bi dɔnni tiɲɛ na fɔ bi min bi an wulila ka se an ka belebele ma n'ale tɛ maa dogolen Mali kɔ kan min ye Seko Amadu Sidibe Banikɔ Amadu bi an wulila ka se Banikɔ Amadu ma Seko Amadu salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kori basi tɛ Seko. Alhamdulillahi. Alhamdulillahi an bɛ Ala tando na Hamadu ho Ala min n'a ni tando ka kan ni bonyaw bɛ segin a ma. Ale Ala alhamdulillahi ale de ye tando masa ye o kɛlen kɔfɛ ka kow daminɛ n'a tɔgɔ ye Ar-Rahmani ale Ala in de ye diɲɛ hinɛ lɔbɔlen tigi ye Arahimi lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi an ka tando b'a ye a se fula Seko Amadu Sidibe Banikɔ Amadu Mali la Bamakɔ Mundugula farada sabu ɲuman sukonga ni maleviya tinɛ ani sababu ɲuman ni alijinɛ ko kun ye kɔnɔjɛlenya ye Seko Amadu Ala y'o d'o ma fɔ n'an sara ka na kura ye sa dɛ bari maa ni Ala ti ɲɔgɔn fɛ finma bɛ maa min dusukun na i kɛra kerecɛn ye i kɛra bamanan ye i ye soma ye i ye silamɛ ye ni adamaden dɔ ka ko o juguya b'i dusukun na e k'i jija sa seli tɛ ni Ala cɛ bilen n'i yɛrɛ tɛ selibaga ye kanu t'i ni Ala cɛ bilen Ala min ma Seko Amadu kɛ ten n ye hɛrɛ di diɲɛ ma k'a di n faso ma k'a di n faso halaladenw ma o tuma na an bɔra k'an sigi an bɛna dɔ fɔ an fadenw ɲɛna komi an kun ye vidéo kɛ dongo an kɔrɔ vidéo in a lazera an fadenw y'a partager cogo min jamana in hinɛ bɛ maa minnu na u y'a partager jamana in yɛrɛ wolodenw u dara a la jamana in sinji tɔw u dara a la o tuma na an nana an bɛna baro sigi a diyara n ye Seko an b'i fo kosɛbɛ Seko ma dɔ bi baro ka girin kosɛbɛ koba dama damani kɛra nin sɛbɛn kɔnɔ an bɛna Seko Amadu ɲininka a la k'a ɲininka a la bi i b'a fɔ Seko Amadu a ɲininkali dɔ yan'an ka don an ka baara kɔnɔ parce que diɲɛ bɛɛ y'an dɔn ni fɛn min ye an tɛna ɲininka hali n'a sɔrɔ bi babu ka girin kosɛbɛ o ye sogokan ani maninfinya tana ye a ka di i ka kuma o dɔ kan ani sogo kariti ko an ka sɔrɔ ka don an ka ɲininkali babu kɔnɔ k'a fɔ diɲɛmɔgɔ bi ta ka girin mɔgɔw ka partager se fula
alakiraba Muhammadu ko sallallahu alaihi wasallam bitabi damna ni fem ya ko wata karabu zina ako ale b'a fɔ silamɛw ye k'alu kana gɛrɛ jɛnɛya la jango k'a kɛ anw ka diɲɛ bilisali bi foyi m'a kɛ jɛnɛya de ka bɔ a la muso bi kalo labɔ ye kalo de an balakaw ay hakɛ to bita in naminɛna aw ka aw de ye izini ɲuman tigi nga ni izini reformu tiɲɛna aw se me ye kalo muso de bɛ koli a tɛ kɛ ten a bɛ kɛ ten sugu a fɔra muso kana tulonkɛ kɛ kun min b'a la denso b'i dayɛlɛ n'o dayɛlɛla a bɛ laada joli de ko tile 3 tile 4 tile 5 tile 6 n'a sera 7 ma o y'a kɛlen bana ye a mana ban denso dayɛlɛlen fana bi to yen fɔ tile 24 muso min t'i sigi a taa mɛn dugu in na a ye cɛ dɔ sɔrɔ yen a taa m'u ka so a ye cɛ dɔ sɔrɔ yen taa mɛn sugu jɔ a ye cɛ dɔ sɔrɔ o tɛ sa ye a taa mɛn tile denkundi yɔrɔ dɔ la a ye cɛ dɔ wɛrɛ sɔrɔ yen denso dun dayɛlɛlen don cɛ 4 ala y'a kɛ denso nana datugu o kuma na sisan maa 4 dun donna a kan dɛ ɔ denso datugura den min bɛna wolo jɔn den don ayiwa sogo ni jaabi sa ɔ a bɛ nana ci cɛ min ka bon kɔnɔ o den tɛ wa o den no o b'a sɔrɔ jogo min bɛna don den na o n'i ta ka jan ɲɔgɔn na tɛ tɛmɛ lakbar o kuma o den de sɛyara o wale minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ tan an ka maaw ma se ka ko in de faamu silamɛya fɔra k'a dabiri de silamɛya fɔra k'a dabiri de denso min datugura a datugura cɛ 4 maniyu de dala o kuma den ye jɔn den ye e b'a ye e fa min b'a la min yɛrɛ muso cɛ ye i bɛ taa sɔrɔ den in ɲɔlen bɔlen bɛ ba in na wali fa in na nka fa jogo kelen tɛ den in na i bɛ taa sɔrɔ o den de bɛna kɛ du kɔnɔ a da bɛ juguya marayɔrɔ si tɛ sɔrɔ a la donc o bɛ se i bila maabaw kɔ ka maabaw buruja ka maabaw lagosi ni hɛrɛ o hɛrɛ yera ale kɔni ɲɛ tɛnɛ bɛ ko ye bon o de kama a fɔra kalo o kalo muso ka kalo labɔ dɔw bɛ yen a jolikuru simini tɛ hɛrɛ i ma maa o maa ka tɔɲɔ sera maa o ma diɲɛ kɔnɔ a bɔra mansa min na hɛrɛ t'i ye kaburu kɔnɔ yɔrɔ maa ma cun ka bɔ ala rɔ mansa bɛ bɛɛ la o kuma na sisan an ka diɲɛ ɲagamina ka diɲɛ yɛrɛ ɲagami a bɛ sɔrɔ yɔrɔ de fɛ i bɛ den dɔ ye i b'a sɔrɔ joli 4 b'a kelen na den kelen joli 4 mais n y'a f'i ye kuma daminɛ na denso datugura maa 4 de kun b'a kɔnɔ ye dɛ maa 4 sera a ma a ma koli o kɔfɛ o tuma a datugura o dala ye voilà jogo sugu bɛɛ bi y'o den la donc o de kama alakiraba y'a gɛlɛya ko a kana gɛrɛ jɛnɛya la jango k'a kɛ donc silamɛya anw ka silamɛya wulibali de don donc jateminɛ la n'i ye maa o maa i bɛ den dɔ ye dɔrɔn a fa muɲulen don ba muɲulen don mais i bɛ den ye a bɛɛ kari ka tɛmɛ a ka kɔ bɛ se bɛɛ ma quartier kɔnɔ sigida la i b'a ye ten a tɛ maa bonya a ka lagosi bɛ se bɛɛ ma bon i bɛ taa lajɛ dɔrɔn façon min fɔlen filɛ nin ye i b'a sɔrɔ o mɔgɔ sugu de don ba donna wow de rɔ donc musow denwolomuso ɲumanw k'u kɔlɔsi yɔrɔ la n'o kɛra sa an ka diɲɛ bɛ ja o de ye kɔsa in na k'u cɛya ta o ye maalifinya taamasiyɛnw ye an bɛ maalifinya tɛnɛ minnu na k'a fɔ a dɔw olu ye bon waati dɔw fɔra
ma kanga kana furumuso mo wali bi tanga mo watu fora nyaro wala ka clip ma clip sigile tenga neveri ale kile gantere ma munu mi cho na furumuso ma de do bi sora kono alna kera faka do ala kile kile o be ke fana ay faka do ala kile ka ngulo wuli gelew ni me fe unyi me do bu sigi ko wati to la Fato funu wone temema oye wala kadi Allah akbar ni de soro lo kuma doro bara chena atete mo kan so de munu gere sege kadi pala ngo e de munu mi wolo neveri yo gere sege kadi de no be no wolo la neveri sei fula oye fulungu dodi a gere sege fulungu dodi ni de ko ni wolo la neveri fani ba au ke ka sege ke sa here dodu atete mo ga awo Allah akbar fulu mi me nyama fara nyonga ala deli dobe ko la ni photo ten ya obi to fulu che ka de ku na ka so ta haya do no kera kaba obo de ku lo tawuli teketi haya do de bi se bala ibi soro ka kuliji no kera ade are de ka soro be yelawla ka cho bonala aw bi here be soro ni de wulu la neveri che do musodu ala deli de be kala no kera te fanda yakede tetemoko dongo do neveri kle bopma neveri asigipma ma teka ni de bangera ka benoi ka guap mala wadu hade kudu ka bon neveri ka tabla 10h30 hotel ni de wolola wati ni nasi ni a sebe funu bi nyama minche saninga de re do dalade opma greseke be demba ni deva balu tetemoko yana ka do dala nyaro debe bonala obe mubarake foi me ka yira de feno balula mamunu ti doni ko kala mo ka yira la ko doni bi wallahi ni doni te jeti jo ni doni te jeti jo ni yele bunu jole flana no e telephone nye ni doni te ndegla opra ema mako sale mi jona ire fashiala I doni mi mbe no yi fadame I faye jamana joni doni mi ma mako sale ban galaka nyimi dew munu ngele meka anga doni be lakari anda tugolu ko ne ami tugu doni mingo wodi an dame iye doni o doni soro ka jero tike kono ni ma sigi dame tna doni fu bi bo fu he change ko sefula ne flake di ha odo shoga madu siribi e ma chenu fo fugula e mo na fo fugula mi kuna shogo yara ku ni ngaw yoro do la dogono fugula ta odo ukata ka bonda la sa dokera ni politique bayina on do nyedo on ye mali joli mali halala dew on yo de ni ko ye malien I ka malien ya bedda on tama bari on ma nyini halika camera dege nanga malika inde kami me mali kono ya ode on ga mali dengai on me min no ni yo de ni tuba kando ami do fola nga on mako tula on faka wa fa dame hali kulushi mimindo na bi fo mimo folo ko bakuruni na nzagira bakuruni mo sisa on ma wolo anjero ka anyo misiri kono nai donzo kulushi surumani abi fo ma ko bakuruni o tede bakuruni ka jani minye na bi fo ma ko mbogi hali na mbogi ko klela sisa ami mbogi wolo anjero ka anyo mo nyefe ku seli misiri kono tetemoko baranga chakoroba do teme na uyo kewu wuli bale on difsa ya lui ha ni malole ni fakoroba uye oba yira ki fa ma jojo on fakoroba ude mali joya nu dame franzima nga mali jo ngwa ma jo bali dame mi mo nve ya franzima dame dan ma franzimo di Europe ma damo wuli bale on dabe on ga dame amora ya na dame ka se lu ma edi ha tubabu chekele na ya shira doka soya dugu jele akunya ayere togoda amuso ina ka ajamuke ko kulubali ay wati ke muso ngo amo ke bita ko oho o ko mana kibe dugo kenye kwala ka seni me to muso ko ya banewa ko owo ako ne ye semeni de ke ka soya
Nyen dogo da ere la ko hawa. Ka njamu ke kulubali. Ki ka todum. Ebile blasirata ko o. Ako menye sezuru mingi fe oti sara. Muso kwa ma anve ya. Ijatigi muso de ne de. Ote sara de. Ako ha? To muso ko. Kwa le Afriki yala ka le mo ye dugushi kono ni malite. Atotomoko. Nada adama de yala o tne o chien du fenya. Ha? Do jamana an ya joni nye ya. Jamana yere wolo de ibo doa. Jamana halala de ibo doa. Jamana ka nyeji jurute mamina ibado. Jamana ka dangate minga ibado. Mami kami ala ya danama delikati jo meetingi do kenela. Kene ka afaso kama. Ka fo. Ka ba fe ka dangara faso la. Mami ma deliko ke. Ode jamana halala de. Me ma delila kati jo meetingi la. Ka ba fe ka faso jeni. Wali ka vitiri kelenchi. Wali ka dugalengele nkali. I faso kono. Ma delila ko ke faso jugudede. Tete moro. Yewuli bale. I faso kono. Ni faso kono. Ni delila ka kuranfili kelen tige. Walima ka fe kelen chi. Sirabaka. I faso jugudi. Tete moro. Oru. Wala do faso de nyuma joka bolo korota. Ko ma deli ka gwa ka gabakuru ke ka ambulu kelen chi. Aywa. I faso ka nafa. Ka damene a baloje yoro la service da a feula ka ta dugu bela jamana bela faso ka endere be yoro mi I bolo korota ko ma deli ka cheni kele la don faso kono no kera ye faso halala de me no make e togote faso de e togote citoyenneté e togote faso de nyuma I sara yoro I faso jugu de wa I keri fa jugu I keri ba jugu e wuli bale shogo famna be do bi kuma citoyenneté lu ta korodo koro jume mala me keleme ka bo kata pine jeni siraka I fa du kono I fa du do dala gaji be ci foga do ka du kono no fe e se ki yera wele citoyenneté mi aywa ngalbe afo bandi oru na ma ka unta ya ma chi otea me ote jamana de ote horoto ke otoyi jamana de horo ibi asigi abe munu molo domi aba asigi ni au na kaka ala ba di fana ni kodo mi la me ma mine kolo ni koloka citoyenneté bi fo eblia ate fo afamna shogo amadou donc ka fawye ambe babu mununga kala babudu ame kaka nyogo ngaladi e wule bale anga jamana yi dame munu humba kono mi kolu de fo kata kani nonguna ka jira donzengelente mengale alala on yo defo afo qur'ane rete qur'ane black refe bani doni yiri damala shako amadou bi mawma ko nya foka se jewli doma yiri dro ila yawmi dini yiri dro sara doma yiri dro nene wolola mina nine do ne yo defo nga wajuli bela ngo an wara yoro mina dushi kunda nga jamana kono dumi ntiseka ayere defani boli makata boli so makaso te dota befe ha dawo da boli be so beka dala kabla beka defan Europe me kanyele komashia tanifla mabi komako fun nyina me on dena nzigi kanye muriani ngala kama olu nenne la baranda medu olu de jolike ya olu de jolike faso joka soro on ma wulo ka se ka faso seni hakema on ngana nze da usena nola ka doni do soro doni nana yelama ka ke bin nyonga ndige ala ka doni yere pme olu bolo ani barika opuma sisa olu munun temena na nana nzigi kama olu la gweshi opuma meka mundenyi aywa opuma na ma nyina ni fashi yako ka nyina buruju ko ka nyina dame ko e togo te faso jobade e togo de faso tiba donc sisa ni ne cheyaranga kosa ina de nuna afamna shoga famna nam ama fo bela jele fefem na nyi sam na yingali nke kabako yingali ba
nafa ɲingali ba fɛrɛ ma dɔ diɲɛ mɔgɔ fɛrɛ sigilen bɛ ka ma kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka partage fɛn fɛn sɔgɔlen b'an na ɲingali min a b'an ka sɔrɔsiw kan Cheikh Amadou ne ma fili le 19 novembre ne ma fili ka taa le 20 novembre la 2019 ne se fila kelen de feere ma ko an kumana sɔrɔsiw fɛ kosɛbɛ i ye gangan gosi o Mali tentigiw ka f'i ma fɛn dɔ b'i bolo i b'a d'u ma n'u kora kisɛ t'u kelen faga tuguni cɛ o cɛ korɛ ka ko la sogo sogo cɛ ninnu korɛ cɛ o cɛ y'u ko olu bɛ balo la bi sogo ko dɔ kɛra kɔsani na o don an kɔrɔ denmisɛnnin funɛngɛnnu u donna u bɔra formation na a y'an ma san kelen bɔ dɔw yɛrɛ ma kalo 8 yɛrɛ sɔrɔ sogo an y'a mɛn k'a fɔ u binna jamana dɔ kan ne mɔti fanfɛla la sogo a kɛra degunba ye ne yɛrɛ sen fila min bɛ kɛrɛfɛ n camarade de classe ni maa min ye classe kɛ o dɔ kelen b'a la sogo mun b'e bolo k'a kɛ bon sen fila nin yɔrɔ la fɛn tɛ n bolo k'a kɛ gango gɛsira don min tiɲɛ don i sera ne ma kɛ mais i sera ne ma ne yɛrɛ ka laɲini de ye nin kɛra Banankɔrɔ ya o a kɛra maaw la ko tɛ o a kɛra an ɲɛna ko tɛ o n ko a kɛra ne la de Mali ti dɔwɛrɛ ne y'o de fɔ o Ala ka saya fura t'i bolo mais Maliden ka saya fura i jija i k'o ɲini dɛ wulibali o ye tiɲɛ o wulibali ye sogo jamana min den t'a fɛ ka maa wɛrɛ ye ko ɲuman nɔ o ye kulon ye u nana ka na ne la jɔ n ka da la o ka ɲininka n tɔgɔ la k'e don an ko awɔ n ko fitiri donna k'e bi taa min k'a bɛ na ci la ne ka kalanden ye ne wele ten ko Seko k'a ye marifa jɔ yɔrɔ dɛ ne ye n kɔ filɛ k'a sɔrɔ marifa bɛna turu ne la ko n'i y'i sen ta min ni diɲɛ fara ka n bɔ mugu la sen fila kunkan 6 ka tila ka boli o don ne den fɔlɔ san 8 a si ye san 8 san 8 duba in cɛ ma et puis n kelennin ni ne fara dɔrɔn dɔgɔnin tɛ n'a kɔrɔ tɛ na donc maliyɛn o la ɲini ni ne ye o ka mugu kongo fo ka taa wuli n ka bloki la ka boli sen tɛgɛ la a don na Ala ka hinɛ n terikɛ la bi Ɲamɛ Keyita a ye polisiw bɔ ka yɔrɔw minɛ pour que k'a ko ɲɛ sɔrɔ u mana maa o maa ɲininka dugu in kɔnɔ Banankɔrɔkaw bɛ yen u bɛ sa u balolen tɛ yan nin yan an yɛrɛ tɛ yan a t'an kɔrɔ nin yan a ko o tuma na nin kɛra mun na faamaw mana enquête kɛ ko nin kɔni k'a ye hɛrɛ bɛɛ k'an ɲɛ yan sunkalo mana se a b'a sara da k'a d'a ma a ko mais o bɛɛ k'a b'a fa wa mais ɲumanya bɛ maliyɛn ka faali baliya maa wɛrɛ bɛ maliyɛn yɛrɛ maa wɛrɛ bɛ fa i bɛ hɛrɛ lase minnu ma quoi aya a don kama n terikɛ accident chef dɔ bɛ yen o nana fɔ ne ma a ko n dɔgɔ ma Madu Jara a ko n dɔgɔ ma a k'i ta ye fura tɛ yen na n'Ala ye yɔrɔ dɔ nɔgɔya ye i bɛ yan bila n ko bon ne bɔ kuma ma se yan fɔlɔ n y'a fɔ tan n ko ne bɔ kuma ma se yan fɔlɔ ka yan bila olu ɲɛ ayi donc den kelen maa min cira ka na ne fa a don ni Ala tun ye n d'u ma u tun bɛ n faa dɛ donc ni o sera ka kɛ o don kunkan 6 k'o kɛ ni ne kɔni ma sa o tuma na ni ne y'o di n ka denmisɛn dɔ ma o bɛ sɔn ko dɔ kɛ o tuma ne ye ganko gɛsi nin don o kɛra a don an ni surasi dɔw fɔra ɲɔgɔn kɔ n t'a dɔn surasi ɲuman don dɛ o kɛra colonel dɔn an n'o fɔra ɲɔgɔn kɔ o kɛra o ko k'o kuma in fɔra ko a ye ale dɛku k'ale ka élément dɔw bɛna taa n ko a ma min ko ne fɛ yen ko parce que ko ne ka n sigi ko nin bɛ ka na olu sɔrɔ ne ko ne ka n sigi n bɛ ka na olu sɔrɔ kabi Ala ye jamana in da jamana in b'a den ɲuman fɛ yan o t'a fɛ min t'a fɛ tiɲɛ yɛrɛ la o tuma na an bɛna bɔ ka taa d'u ma u ka so wa tiɲɛ na non ganko gosira ka mɛn dɛ n ko bon n'i ye o ye n'i ko ten kaba i ka élément u bila ka na maa min y'a fɔ Sogamadu don n'u b'a fɔ Somali u bila i ka na n kɔ maliyɛn degera ko bɛɛ la mais ko dɔ bɛ yen i ma se o la dɛ i ma se o la tiɲɛ na u bila ka taa n kɔ a ma ye bele dɔwɛrɛ weleli kɛ ko tuma k'u b'a fɛ ka taa san n ko ka mun san k'u bɛ tila ka taa feere u ka surasiw ma kungo kɔnɔ
ngo esiga ba ka jamana inve tout à fait ibina wari ko doina wari ko faraina ayo mafo ndarke na nyuma ya mine e ko kuma reche ya chugo fere bani maliya bulu ay na ho fula ni yembonya odo ni fendi bulo toyi karate kami ala kanda ne be tande o nera kunda do ngomi balo ere me fala to ya dabo nde nyuma ngamo ma dabo nyuma ngama chana ha wule bale show ay na ho fula o seranna amasen ma chana a jalatigi do no lu enyu ansoro nyara akara 2019 akara 19 ka do 20 olu nana ne ko sisa ngo aw fla ni yew jalaba mi me awla naw ya ka surashi demsew na yu kodun aywa ko no ko lu tse ka kete ko no te kana fo ala dota amena fendo la ngo hanga beti ago ngo bon aw saba ko le me munya jamana ni aywa foi ka bo da fe raison do la kana fitiri da feta ko me aw saba abeninge aw ye jalatigi we me munu mi jo daladu aywa wulu ka kori Sefula u klobe na re u kloba la show nete ma tofo o saba kote ngo me ebe yoro mina sa e kanga commandement table re ko nu yake nyara asoro depuis fanga do nu me amakete ya karate ko nu yake ka be fo ko lubi ka ko do la be ngo bo aya toyi fereli ko kuma tala nama na le fanda nu dewnye munu me ka saku muso nu dewnjo nama na noy wantadi karate bara ngera tandi uyene ni toro ina alabado karate na mo bali kanana aish donc anana kessa nere anana ke domaga kun goy ne domaga surashu ay komi dugu ngono ya munu men nana foli ke nu nana ka bo tama mission la korofe ou be na marka dan sheko vraiment nyan seme alala anana foi manzoro ngadi moro ba bebulu ni koyi soro mi kuma bo lahara do Allah ne fo adu ya fati o me uyo ko dabiri ne fana ye dabiri ka dabla kamba pew amaketa ha malangolo ndo bora journaliste langolo ndo bora dun kuma langolo ndo fo o fana kera o make meja langolo mais Dieu merci mbalimake nga kalandedu ga kalande kati vengati ala ka hereka na wode kona ka tigi sieli ka foye ninta nda nyono yede kati ya fatigi enta esi ya famu e wuli bali donc sisa ne ye se da ka kanzigi bari ne aye jamana inta nyeta defe no te shego amadu jiramo malidew abena nafa do nyaai ala ti de namo mimina nyogonge die kono ya Allah mena ko ka bo kala keri ay ini ala de be nyona sadi ne nana de ne manani nyere afole te ne ya ne de muso do dengile di yafut muso imandono du fa imandono du ne do ma uklobe na uklobila na kunfora je kono ko joye falato e nedu ne ga de ngoi me ala de la kuyi donc sisa mimi nya faso nye manya wa silame ya fana de me yorodo me ndale alala asigi me ko ba korode se ko amadu ko ide ni ala ye sedi a menkali alala silame ya mbe nyemo ko munu muno je kono bi ne ba minula wallahi ni ala ya sedi ma binula baru tala chete ma fo maliku yi ngo je kono je ni ala ya sedi ne mo billahi silame ya be bulo minga ne ba boshi ka gubulu bari silame ya nana de hine silameya nana de makari silameya mana de ka makele nibo silameya mana ka mogotonyo silameya mana ka mogotonyo gafe ko ako wakatala lil mu'minina mutamida fajazahul jahannama khalidan ako niye silame kele niye makele mfa ko ala alijine ke haramu yimo o kuma silame munu meka ka mafa ni Allahu akbar olube chugodi aywa jamana bajume ka fo ko mali be chogo mina ko tebe ko silame ya mani fo joye ka fo an ga jamana kutuba be yele ya nini yeni ndaga bi dobo haramu shini me joye sirifu be neni feme beke me joye ka fo ko trolisi kele ma fa ya ka tibe joye ko fo mashi donc kada la galofu
ou bien maintenant ya donc ni ni fora ne bi tiɲɛ de fɔ donc comme a to défend kaba ne faso ye Mali de an b'a défend de fɔ kaburu dingɛ kɔnɔ n'a ma bɛn i ma i yɛrɛ faga n'a ma bɛn i ma min y'i daja o fɔ i da ye kuma i tɛ se ka tonji wa i tɛ se ka dugukolo wɛrɛ falen parce que cɛ dɔ bɛ dɔ ɲɛ o yɔrɔ maaba tɛ jamana in kɔnɔ bilen maaba tɛ bilen n'u m'o la gasi o maaba tɛ n'u b'o la kari a ma kɛ ten a kɛra ten sogo maaba bɛ senkɔrɔ cɛ dɛ mais ala tɛ senkɔrɔ cɛ wulibali Sefula donc ne ye gango gasi a waati la n y'a fɔ tuguni émission dɔ la n ko n y'a dabila yɛrɛ de i y'a fɔ ten n y'a bila pewu surasi kelen o kelen sera ne ma yan ne ka numéro b'a bolo aw ni ne de bɛ kuma su ni tile n ka foli bɛ jarakɛ ye Seware aw ni ne de bɛ kuma surasi kelen o kelen n ka foli bɛ n terikɛ ye n'o ye Nkoki ye n ka foli b'a ye surasi o surasi tulo bɛ Seko Amadu la ni y'i labɛn ka taa kungo kɔnɔ ala kama e ni ne téléphone de b'an cɛ n'i ye su tura k'i se kɛrilen sigilen don n'i ye su tura ala ka ni su tura lahara don a tɛ tɛmɛ o kan surasi o surasi bɔra ne ka so yan i balolen bɛ fɔ ni ala y'i fa bari ala ka saya o ta i ka ni ye ne m'o bali mais den minnu bɛ yen n'u da bɛ ba sin la k'a min olu taalen san kelen ka taa kɛlɛyɔrɔ la ne t'i dɔn n t'i ba dɔn n t'i fa dɔn min t'a kuma dɔn ne ye mɔgɔ de ye ne sigilen tɛ Mali tɛna koyi n ko ne tɛ Mali ka ala ye o don wa wa n di maa si ko wa an m'an faso défend koyi n tɛ maa si ko dɛ mais n ka maa o maa sera mo yan sa n b'i bilasira ne ka maa o maa n yɛrɛ ka maa i yɛrɛ ka maa wa a banna Sogamaju ka maa sera ma kosɛbɛ tentigi la i b'o bilasira kosɛbɛ ne b'o kɛ mais n t'i bilasira ni jamana surasiw a ye n'a ko o tɛ kɛ mais jamana a tɛ nin ya an y'o ɲumanya daminɛ Sogan y'o kɛ dɛ dɔ nana ne wele téléphone na don dɔ i b'a dɔn jamana in bagalaka ɲimiden ka ca i b'a dɔn Bundeni Dangala olu denw n'o ye gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ ba kɔnɔma falen a mana se jigili ma a dalen dɛ denw b'a galaka ɲimi de ka bɔ ka ba fa ka bɔ o de bɛ kɛ den ɲuman ye tɛ kɛ den ɲuman Bundeni ni Dangala de bɛ ten denw bɛ ba galaka ɲimi ka bɔ o bɛ kɛ ɲuman ye bilen o tɛ kɛ ɲuman ye sogo o dɔ ye ne wele téléphone la oh non anw bɛ yɔrɔ min anw yɛrɛ association dɔ ye anw ye Mali ɲini an bɛ bataillon 6 d'i ma ale bɛ ka bataillon fɔ cɛ min ɲɛna a t'i dɔn de o b'a dɔn ale a t'i dɔn ale t'a dɔn de sogo a t'i dɔn voilà an bɛ bataillon 6 d'i ma a bataillon kelen o kelen an bɛ 20,000 n'o a maa kelen bolo ti u y'a kɛ ten a miliyɔn hakɛ yɛrɛ jate k'a fa donni kelen na a ma kɛ ten a kɛra ten anw bɛ yan an dɔw bɛ Sud-Afrique dɔw bɛ Congo nka u bɛ ten a kɔ n ko bon n balimakɛ n b'i mɔ ni ala n'a kira ye n'i ye hɔrɔnden ye i ye halaladen ye k'i ye Moribo Keyita ka jamana den ye Cɛba ka jamana den Babɛma ka jamana den Segu Da ka jamana den n'i y'a halala ye a kɛ ala kama maa minnu tora Mondoro Ntelemani u musow b'u kɔ wari in ta i ka taa d'u ma yanni k'a di ne ma ne ka kɛnɛ ne bɛ se ka dɔ kɛ n yɛrɛ ye sanni i ka wari di ne ma n'i ma taa d'u ma i ye faso jugu de ye. o ye tiɲɛ i y'a fɔ ten o donni kelen na a ko ne ma ko ayi non ko ne bɛ se ka nin kɛ fu ten ko ne fana dun ne bɛ baara k'a la ne ko ne bɛ baara k'a la mais ne ye n ta ŋɛni ye n'i ye citoyenneté i yɛrɛ ka dɔ kɛ n'i ye hɔrɔnden ye o ye tiɲɛ n ko bon ne ye joli ne ye silamɛw labɔ an ka kati an donna an ni Amzardini ye joli labɔ joli paquet 300 kɔ o ye tiɲɛ o ye wulibali ye sogo joli paquet 300 kɔ kati dɔgɔtɔrɔw bɛ yen o o ye wulibali a donna ka to a bɛnna jumɛn ma mois de solidarité a donna cadeau min dira a yɔrɔ la yen ne bolo de ye malobɔrɔ préfet ye dɔ di ne ye dɔ di i y'a faamu ne ko a tigi ma n ko kɔrɔ e bɛ ne dɔn ne jɔyɔrɔ dɔ ko in nɔ a t'i dɔn ne dara de anw ma da ka wari mara de koyi ne dara de ka n ta di anw b'a di de a ka haramu ninnu tɛ taa kanaw na lahara dɛ donc o joli paquet di yɔrɔ la n'a ma anw barika da n'o ye fɔ n'a y'an muruja o tuma na fɛ sa o ye danga de ye mais maa o maa bɛ yen n'a gɔkolo ka fisa i fa ni ba gɔkolo ye i kan k'o to yen donc sa a tigi ye nin de fɔ ne ma téléphone la ne t'a tigi dɔn donc ne y'a jaabi tan a y'a tigɛ mais pare que a taara mɔgɔ wɛrɛ wele a k'o tigi ma ko ale ye ne wele k'ale bɛ ne conseiller ko ne cira ale bolo ne ko bon ne b'a f'i ye cɛ tɔgɔ ye Mahamadu n'i kɔni ye ne bila maa ɲumanya minɛ kɔnɔ o b'i diya n ye n'o tɛ ne kɔni b'a dɔn ne kunkolo tiɲɛna
ne b'o kalama dɛ ne kunkolo tiɲɛna bari ne min ye ɲɛ la Somali jamana kan n'i y'a ye Mali la yan e t'i ka chaki ta ka bɔ Europe k'e bɛna Mali la tuguni ne min ye ɲɛ la Somali donc ne kunkolo tiɲɛna ne b'o dɔn mais Choguel yɛrɛ kun ta kun ye mun ye Somali ne t'o dɔn ne tun bɛ min na Somali o ye kalan de ye mais n'i ye n sɛgɛsɛgɛ a tɔ la n t'o ɲɛ dɔn ne kɔni ye kalan de kɛ ne y'o de f'i ye anw ka diinɛ ti minɛ an na koyi i b'an papa i dabara la i da oui mais dabara bi maa minnu m'o ka diinɛ kɔ olu b'a d'a ma dɛ maa min y'a ka diinɛ ta tasuma kami cɛ mɔ e dabara tɛ se k'o bɔ a ka diinɛ la n'o tɛ sirifuw tɛ ka nɛni nin ya komi Mali de don mais ni jamana wɛrɛ don min bɛ ka sirifuw nɛni k'a b'u da kɔnɔ k'u ɲɛkɔlɔni wa kutuba la diɲɛ don o don n'i y'a kɛ anw bɛ jamana minnu an bɔra jamana minnu na n'i y'a kɛ i da min y'a fɔ a bɛɛ fara f'i tulo la mais a tɛ ka kɛ nin ye wa sirifu yɛrɛ aw ma bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔrɔ wa n'o tɛ sirifu kelen bɛ se ka nɛni Ala kira sɔnma bɛ se ka nɛni Ala kira joli bɛ se ka nɛni anw sigilenba bɛ seli la kira joli bɛ ka nɛni kira bɔnnaw bɛ ka dɔgɔya u bɛ ka buruja don o don kutubaw la o tuma mun kɛra silamɛya bɛ min a tɛ yen a faamuna Chogo Amadu ma dɔn mɔgɔ caman ye faamuyali sɔrɔ surasiw ka ko la i ko i ka maaw i b'u le bilasira bon ne bɛ min kɔni fɔ u k'u farati ne la n'u m'u farati dɔrɔn ne bɛ seli bila ayiwa Maliyɛn bɛ ka na ni ko in ye cogo min n'u m'u farati an bɛɛ bɛ bɔ seliko in nɔ yan ayiwa n'an bɔra seliko in na a tɔ bɛ kɛ jumɛn ye sisan ayiwa Chogo a tɛ nɔgɔya dɛ ayiwa n'u m'u farati an bɛ jɛ u ka nin seli in kɔ dɛ aw ɲɛna k'an tɛ se kɛ dɔwɛrɛ de ye n'a ka di ne ye min ka kɔlɔsi jeni sisan k'an sigi k'a jeni k'a mugu to e ta de ye ne yan a ta t'i ye a ta t'i ye n'a ka di n ye sisan min bunji bila a bɛ nin bɔ e bɛ k'e bunji b'e la e bɛ se k'a fɔ ko ne ye bunji bila k'a donna k'a bɔra e de ta ye yan e ta ta ye silamɛya ye ta ye a ta ta ye donc sisan silamɛya ye toloni ka yɛlɛ diinɛ de o don mais anw ka silamɛw lajɛ ni nin ye ko min naga sisan dɔ in b'a ɲini k'o haramu ni nin ye ko min haramu dɔ in b'a ɲini k'o daga o ye mun maaw ye tɛ maa ɲuman ye ne yɛrɛ malolen don bi pour que mun na min maloya n'anw ka diinɛ yɔrɔ dɔw la ni Ala cɛ n bɛ maloya n'a ye bari anw ka diinɛ la n'anw ko kuma tɛ fɛn min na fagali b'o la tɔɲɔli tɛ fɛn min na ni bɔli b'o la a t'o la anw ka diinɛ de y'o ye bi donc ne y'a fɔ n m'a yira surasiw la ne ti maa si wele ka gango gɛsi o san nata tɛmɛlen kɔ n'u m'a k'a cogo la u yɛrɛ b'a dɔn a ma k'a cogo la o mais a nana kɛ relation ye mɔgɔ sɛbɛ denbayatigiw ɲarɔ ne y'a fɔ ni dencɛ t'i bolo n k'i kan'i sen don a la a ma kɛ ten a don i ko a koli filaru voilà i y'a fɔ ten filaru koli ye fila ye merci koli dɔ bɛ ni dencɛ t'i bolo ni i tɛ ko la voilà a cogoya wɛrɛ bɛ yen mɔgɔ kana o bɛ d'u ma merci se fila nin fɔra tan Chogo hakili b'a la mais ni cɛ o cɛ jɛra a ma denbayatigi don ne ni mɔgɔ o mɔgɔ jɛra denbayatigi dɔw muso de bɛ a na k'a fɔ karamɔgɔ an nana fɛn in nɔfɛ dɔw bɛ na ni 1000 surasi baden tulo bɛ ne la n'i y'a sɔrɔ surasikɛ min de la ka dasi 2000 bɔ ko nin bɛna Chogo Amadu a tɛ yen min a tɛ yen Chogo e yɛrɛ hinɛ bɛ ne la o ne b'a fɛ e ka kisi de han nin ye tiɲɛ donc o su minnu mɔra kɔsa in na an bɛ kasi n'a ye an ka jamanadenw Ala ka hinɛw la amina rabi mais ne de nana wuli kan sigi ne b'a fɛ ka ko in bara de susu n y'o de fɔ jamana o jamana diɲɛ dugukolo kan maaba o maaba Mali kɔnɔ diɲɛ kɔ kan maani o maani ni dɔgɔ bɛ yɔrɔ dɔ juguya dɔ kɔfɛ k'a bɛ Mali janfa la n ye n gali malidenw ye u ka kɛ n seere n'a janfa bɛɛ ma da kɛnɛ kan n b'a ɲini Ala fɛ ne ka kɛ Mali saraka ye Chogo Amadu o don an ye interview kɛ yan on dirait que président Faransi président bɔra bisu na a bɛ yafa deli la ka yafa deli Mali fɛ parce que i ko do ko Mali jugu e b'i ka kɛta kɛ kosɛbɛ ne tilar'o la an y'o kuncɛ Sikaso kunun Chogo kun taalen bɛ Sikaso dɛ ne kun taara yen o kuma i taa kun mun na wa aya ne taa kun ye koba ye a Sɛri Sɛri Usumani Madani Hayidara a bɛ yen a se dana yɔrɔ o yɔrɔ n bɛ taa terrain kan a banna ɲɛna a ma ban ɲɛna sa n bɛ taa ka terrain kan ka taa ka hɔrɔnya segin a ma
Haidara ndara Sikasso depuis tarata do ne be Sikasso Haidara ne sɔrɔ ye o hein ayi sɔrɔ donc ndara Haidara kama wa ma dɔn hali ni diɲɛ wulila sa Haidara ka nin jama in ɲuman dara wa ɲuman bɛ sagi mɔgɔw bɛ ko in kɔnɔ ten de olu bɛ ko in ɲɛ dɔn t'a ɲɛ dɔn ɲumankɛla ŋɛniɲɛ ɲuman n'i ko i b'o jigin Ala b'i ta cɛ di donc ndara n ye Sikasso karamɔgɔw fara ɲɔgɔn kan an ye baara min ladon ni n y'a layidu ta diɲɛ ye n y'a fɔ diɲɛ ka kɛ n seere ye min kali Ala la n bɛ ka fɛn dɔ dogo n bɛna tɔ fɔ ni Faransi ma bɔ ka kuma ni Faransi ma i jɔ f'a ka mugu ta ka jugu minnu n'a nana n'u ye a k'u gwɛn bɛɛ ɲɛna n'o ma kɛ min kali Ala la ni bana in y'i k'u ma Faransi se yen ni Faransi ka den mana wotoro boli Bamakɔ yan a bɛɛ k'an ɲɛna Alahu akibaru walahi coronavirus ta dɛ n'a bɔra nin sen in fura t'a la bilen a tɛ tɛmɛ o kan n bɛ ka min dogo nin de don wa u bɛna ɲininka de koyi n b'a f'u ye i ni i diɲɛ ɲɔgɔnw janfanci minnu bɛ dibi la i bolo ye ka Mali yɛrɛ ko ba ka Mali danbe ba tant que n'a bɛɛ ma sa k'a ban Ala t'a to yen a tɛ tɛmɛ o kan Alahu akibaru donc Seku Amadu de wililen don ni mɔgɔ taar'i sigi k'i bɛ nin buruja a b'i bolo ne tilara a la o min kan ka kɛ ne y'o kɛ kunna n y'a kunjɛ Sikasso min kɛra anw t'o fɔ mɔgɔw ye a dugawu kunjɛra ka ban Mali bi to yen de wa Mali bi to a minɛ kɔnɔ tɛ tɛmɛ o kan ne yɛrɛ baloko jɔrɔ tɛra bilen fɔ Mali san sugu i ka minɛ ko yɛrɛ ne ka diɲɛlatigɛ bɛn bɛ Mali ko in ma ni Mali bɛ gɔ dingɛ kɔnɔ Seku Amadu k'a ka saraka ye n'o tɛ Mali b'i bɔ ne de ko ten ni maa min ko k'o ti kɛ i b'i sigi i b'i jɔ ɲɛ wa i b'i ɲɛ Seku Amadu b'i sɔrɔ yen sɔgɔ ni faama ma don e bɛ Mali le dɛmɛ ne bɛ tila yen na minnu ye juguya yarɔ maliden dɔw bɛ yen olu wolo bɛ ka da Mali yɛrɛ juguw de ye o tɛ yan olu bɛ yen olu sigi bɛ dibirɔ tiɲɛni la mais i sigi k'a lajɛ ni n tilara nansaraw b'u ka intervention kɛ ka segin u kɔ ni n tilar'o la o maliden jugu minnu bɛ yen an bɛna kɛ don o don u b'o dɔ su don don o don a dɔ su b'i don maliden jugu ne kalikan de don maa o maa b'a la i bɛ sa n'u ma Mali kɔni to yen maa o maa b'a la i bɛ sa ne m'a f'i ka ne to yen dɛ n ko Mali n'o tɛ ne kɔni na i ta kɛ b'i k'i ta kɛ e k'i ta fɔ bani mais Mali de bi to yen jamana in bɛ to yen a minɛ kɔnɔ ne de ko ten a tɛ tɛmɛ o kan ne ye président ko fɔ in na k'a fɔ n bɛ président nɛmɛ o bɛ yen na o tɛ na i ko Mali anw faso a bɛ to yen wa malidenw diɲɛ bɛ na Seku Amadu dɔn nin sen fɛ n'u sigi in b'a kɔrɔ u sigi in bɛ koba kɔrɔ dɛ dugawu tɛ minɛ tigɛ kɛra silamɛw la de dugawu tɛ minɛ tigɛ kɛra dɔw la mais Ala ye dɔ ji maa min ma a bɛ minɛ ye dɛ o tuma na sisan nin gango tun ɲɛsira n y'a gɛsi kun min ka mɔ mais a ma taa o fan fɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ u ye janfaw de don a la ne welela ka bɔ yɔrɔ bɛɛ ka n'o a koliko in yɛlɛma ka kɛ commerçant ko ni fɛnw ye ne y'a f'u ye n ko bon k'u k'a to yen bon ne t'a la ne t'a la donc ni maa o maa y'i sigi ye k'a kɛ sa i b'a komi état major de ye ne cɛ ka sigi ni sɔrɔdasi min bɛ taa ne b'o ko wa min o fɔra min n'o tun kɛra ɲɔgɔn ne yɛrɛ ma dɔn ne sigilen bɛ yan ne yɛrɛ dɔnlen bɛ de ayi dɔnlen tɛ e sokɛ dɔnlen don dɛ min se fila n'i ye ne dɔnlen kɔni ye fɔ n'o kɔni kɛra maɲumako dɔnni ye sa hali sini maliyɛn bɛ ka ne wele n sukɔrɔ o mais sugo dɔrɔmɛ kelen pour que ka Seku Amadu balo o kuma b'a rɔ donc chef la n'i y'a ye gango kun ɲɛsila nin don hakili jugutigi k'i hakili kɛ kelen ye surasi minnu sera ne mɔya k'i ko ne ka numéro b'a bɛɛ bolo wala o kuma surasi denmisɛnnin minnu kɛra tan n bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ o bɛɛ la Ala kana ɲɔgɔn kɛ bilen mais ne kɔni n se t'o la i sago Ala sago maa min ma s'i ma i t'a ta kuma dɔn ko yɔrɔ t'i bolo Seku Amadu ye walawala de a ko kan bɛɛ lajɛlen y'a faamu parce que n b'a dɔn maa caman bɛna ɲininkali kɛ Seku Amadu kun ye gango gosi nin bɛ ka kɛ sisan caman bɛna ɲininkali kɛ an nana Seku Amadu ɲininka o de kama n b'a dɔn mɔgɔ caman ye faamuyali sɔrɔ o la ani Mali ko kan a bɛna baara min kɛ Mali jugu bɛɛ bɛna dɔn ni fɛn fɛn ma fara juguya ma
a bɛɛ su i kɛra nafolotigi ye i kɛra faamakɔrɔ ye i kɛra opposition ye i kɛra jamana in denjugu ye i ye jeunesse kunna wa i bɛ mun kunna wa n'a ka di i ye sa Maliko la i tile n'i m'i tile u bɛ ka bilasira ka taa yɔrɔ min wa i bɛ taa ye Cheikh Amadu de bɛ yan ne de ko ten wa i bɛ sa ala t'i mɛn a faamuna a bɛɛ bɛ sa kelen kelen a faamuna Cheikh Amadu Cheikh an b'i fo kosɛbɛ mara wagati bɛna koro mais Cheikh nafolo baara cɛma la wa parce que o y'an ka baara ye hakɛ to koyi nafolo ko tɛ ne kunnɔ ko in nɔ bilen Faransi masakɛ ye kuma min fɔ a ma kuma dɛ n'a ka d'a ye a ka ko in bɔ a ka segin joona ni ko in n'a a y'a fɔ makɔrɔ ye ko Cheikh Amadu ko k'a bɛ yan k'a ye kuma min fɔ ko yafa ɲini t'a la a ka maa ninnu gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ a nana n'u ye cogo min a ka segin n'u ye n'a ma segin n'a ye n'a tɛmɛna yen bɔnɛ bɛ jigin ale yɛrɛ ka jamana kan ngalila ala la Mali bɛ tila ka taa de ni mɔgɔ min ma da o la o kuma na fɛ guerre mondiale ma k'i ɲɛna kuma ye nin de u y'a fereke cogo min u k'a bɔ ten Mali politicien minnu b'a sen nɔ Mali juguni minnu sigi b'a sen nɔ n'olu bɛ ka balo u la yen u yɛrɛ ka yɔrɔw la yen olu bɛɛ ka fara u kan u y'a don cogo min u k'a bɔ o cogo la n'u m'a bɔ o cogo la anw ka siniya ka segin a minɛ kɔnɔ wa Cheikh Amadu ko ne ni n ka dɛbɛli bɛ ɲɔgɔn na wa n ti fara u la a tɛ tɛmɛ o kan wa n ti fara u la wa bana in ti ban fana wa u t'a fura sɔrɔ fo ka diɲɛ wuli wa dɔ bɛ fara a kan a faamuna u bɛna fɔ sa ko tuma ne de ye bana in bila ye ne de ko ne ka ala de y'a bila ye n ko ala de y'a bila ye n'i ma da o la i sigi kɛ kuma ye nin de ye a faamuna donc nafolo ko kuma bɛ yen na a t'o la Sefula ne tɛ nin fɛ tugun Maliko in nɔ dɛ a ka d'u ye cogo o cogo e nege b'an na koyi bon ni ne kɔni nege b'a la ne nege tɛ n yɛrɛ la jamana in ne ka to a minɛ kɔnɔ anw mako b'o de la mais an ye mun kɛ ne ye layidu de ta wa a bi kɛ jamanaden si i ni nɔmi ni dabɔlɔ i tɛ se ka nin jɛn kɛta kɛra ka ban saraka bɔra a bɔcogo la dɛbɛlijugu kɛra a kɛcogo la malidenw aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ fila fila dɔgɔnɔw filaw bamananw sɛnufaw marakaw kasongaw aw bi yɔrɔ o yɔrɔ a ye nɔnɔ kɛnɛ san a ka saraka da k'a k'a min a k'a tila ɲɔgɔn na ni futinɛ banni ye foyi t'a la bilen o ko in banna o Cheikh o de y'a saraka ye o de ye saraka o k'o kɛ quoi mais n'i y'o kɛ o i b'a ye ni jamana minnu b'a la n'u b'a ko kɔkɔrɔ an dafɛ jamana o jamana Faransi jamana a bɛɛ lajɛlen b'a ye sisan o bɛɛ bɛ ye malo minɛ kɔnɔ wa maliden minnu b'a la yan i bɛ bon na i bugulen bɛ mansin kɔfɛ ordinateur kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen b'a ye jamana in yɛrɛ ciyɔrɔ de ye jamanaden dɔw ye donc sisan ne sigilen bɛ min kan nin de don a faamuna awɔ wa n t'a kun bila dɛ n ye layidu di jamanadenw ma u k'u sigi yanni dɔɔni sisan sukɛsiw nali bɛ daminɛ Allahu akbar a jugu bɛɛ bɛ sa donc o k'a fɔ makɔrɔ ye ko Cheikh Amadu ko k'a bi fara Mali la o t'a la dɛ k'a fɔ ale de y'a ɲaami k'o solution b'u bolo o t'a la f'a k'a yira an na ka Mali libéré pewu filaw ka segin u ka dugu la dɔgɔnɔw ka segin u ka dugu la bɛɛ k'i ka sɛnɛ k'a kɛcogo la a banna Mali ka lafiya n'o ma kɛ ngalila ala la ala min ye Muhamadu da ka kɛ kira ye n'o ma kɛ wa Cheikh Amadu ko ne ni diɲɛ de bɛ ɲɔgɔn na Mali kɔrɔ wa n ye layidu di Mali ma dɛ maliden diɲɛ bɛɛ ka kɛ géré n'u b'a fɛ ka nin lakari ko ne ko ye layidu di surasiw ma ko surasi tɛ fa Mali la surasi mun ni m'u taa kuma dɔn o t'i ka mɔgɔ ye o t'i ka maa ye ne ma min ta kuma dɔn o tɛ ne ka mɔgɔ ye min y'u ja u k'o fɔ mais n sigilen bɛ wa saya b'a kɔfɛ Allahu akbar u degela a la dɛ mais saya bɛ ne ta in kɔfɛ saya b'a kɔfɛ min ka di i da ye a fɔ mais i bɛ sa i satɔ don Allahu akbar kuma ye nin dɔrɔn de ye Allahu akbar voilà Cheikh an b'i fo kosɛbɛ i ye min kɛ Maliko la ala k'i sara sabu y'a kɛ i ka mɔgɔ t'a la jamana ɲɛmaaw ka du ye président yɛrɛ k'i yɔrɔ ne tɛ ala deli ne yɛrɛ n'u ka sigi tɛ ala deli yɛrɛ n'u ka sigi ne t'o ɲini yɛrɛ i tɛ ala deli ni minisiri ka sigi u ka to yen bani maa si jamana in anw k'a gɔ bolo la n'i yer'o la o bɛɛ ko wɛrɛ ye olu ka to yen an ye min ɲini kunun sa don karamɔgɔw bɛɛ tulo bɛ ne la o ne ye wari min d'u ma a kalan ni wari ye 240,000 nin bɔra jɔn ka biro nɔ a ma bɔ faama ta la a ma bɔ minisiri ne bɛ faama dɔn
de t'o dɔn n'i ye min ye ne ka da la i mago de bɛ n na ni fama min ye ka da la n'i ye ne ka da la a mago de bɛ ne la mais n'a mago ɲɛna n t'a ye bilen ɔ donc a bɛ cogo di mais ne faso ne ti bɔ o ka da la dɛ i sago ala sago a faamuna i b'a fɔ jɛmɔgɔ bɛɛ y'a faamu Sogama a bɛ se k'o bilasira e min t'a ka maa ye i ka ko b'i yɛrɛ bolo sabu a ma b'i don kuma kalama a tɛna b'i ta kuma kalama i tatɔ la i m'i sara a la nka kɛra sisan n'u ye surasi kelen fɔ ale ɲɛ u b'o o kɛsiw ta ka yaala ne dala sa kɛ tiɲɛna donc ne tɛ Mali ka ala ye sa Soga faamuna Sogo ko b'a disi gosi ale ye cɛ o cɛ b'a ye labɛn d'a ma a cɛ kelen tɛ n'a su yera nɔrɔ la a bɛ taa kuma bɔ lakara wa n ka numéro b'a bɛɛ bolo a ka numéro b'a bɛɛ bolo n'i y'a dogona n t'i yafa i ma diɲɛ fara lakara kan ne ka maa kelen bi nin manamana ko rɔ ne ka maa kelen fɔ ni ala y'i fa Sogamadu ka labɛn kɔni kɛ min fɛ kisɛ o t'i fa bomu o t'i fa parce que bomu ordre bɛ ala de bolo wa n b'a f'u ye maa si kana se ma dɛ k'an bɛ nin kuma la su la dɛ non ne o la depuis 2019 m'a f'i ye i y'a fɔ mais faama ɲɛtigɛw mana a kɛ koliko ni sarikow ye an b'a lajɔ a bɛ ten o de tɛ kɛ parce que jamana in dɔlen don maa b'i jugu ko bila i yɛrɛ la o tɛ kɛ o tɛ kɛ Sogo maa bɛ kuma ye a bilen de sana kɛtɔ tɛ ministère ko ye voilà donc a banna de a tɔ ye Maliko de ye sisan de sa Mali ka bɔ nɔgɔ la Maliko ni n banna minnu filɛ ni jamana in bɔra dingɛ kɔnɔ minnu bilo kalo la yan bɛɛ ɲɛ bɛ u la n bɛ tila k'a maaw bɛɛ sama ka n'u fara ɲɔgɔn kan k'u kɛ ŋwa ala b'u bɛɛ faga kelen kelen ne kɔni sigi ma ka seli bɛɛ ban hali ni ne ka diɲɛlatigɛ alijinɛ ko bɛnna Maliko ma walima n yɛrɛ kɛra Mali saraka ye n bɛ ala fo Sogo ne ɲɛ bɛ min na nin bɛɛ la n'an ma farati Faransi bɛna to ngɔngɔ la parce que i ka nin danga bon aya ni maa min b'i ko kalama o k'u sigi ne kɔni n bɛ jɔrɔ fɛn o fɛn na anw ka maliden ɲuman minnu bɛ Faransi Sogo ne bɛ fɛ k'olu o de hami bɛ ne la k'olu dɛmɛ Sogo n'o tɛ jamana in ne ni jamana in bɛ ne an bɛ ɲɔgɔn na dɛ ça a bɛ ni Faransi an bɛ ɲɔgɔn na wa n bɛ min dɔn ala dun kɔlɔsi u bɛ Mali to yen de Mali ka segin a minɛ kɔnɔ a ye Niger fara a kan Makɔrɔtaw bɛɛ kuma de ye a ye Niger fara a kan anw ka foyi tɛ nin na Mali b'i ye k'a to yen de Mali b'i to a cogoya rɔ yan voilà kuma ye nin de ye ale bɛ hakɛto ɲini anw fɛ yan mun yafa bi an kɛ in na fɛn dununen wɛrɛ tɛ o k'a fɔ an b'a ɲini o donc a ye yafa min ɲini o yafa ɲini a kumana a y'i nɛ lamaga de mais Makɔrɔ y'a nɛ lamaga a y'a nɛ lamaga mais a ma kuma a y'a fɔ a ye a ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ joona k'a fɔ taa ka bɔ yan non mɔgɔ ye fɛn min dogo n'i y'o gɛn ka taa mɔgɔ wɛrɛ b'o dogo yɔrɔ dɔn ale de y'a don yan tasuma fagala chauffale b'a bolo alimɛti b'a dufa kɔnɔ o tɛ tasuma fagala jɛlen ye dɛ a ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ a ka Mali bɔ dingɛ in kɔnɔ an mako b'o la hali n'a sigira an fɛ yan an ma ban o ma i y'a mɛn yan teri sira kɔrɔ don mais Mali ka bɔ dingɛ kɔnɔ n'i ma bɛn maliden min ma e fasoden jugu wa i kɛra i fa ni kɛra i bɔyɔrɔ jugu ye anw de ko ten kuma in kɔrɔ nin de a faamuna Sogo n tɛ anw de Faransi bɛ se ɲɛ ɲɔgɔn kɔ wa o tɛ se o tɛ se kabi lawale la a tɛ ten yan a bɛ ten taa ka bɔ yan taa ka bɔ yan o bɛɛ y'an nusu tiɲɛna de n'o tɛ a ye min fereke a k'o de fereke bɔ n'o ma kɛ tasuma bilatɔ don a la a yɛrɛ ka jamana n'a ma kɛ min gali ala la tasuma bilatɔ don a la wa layidu jira diɲɛ bɛɛ ka kan seere diɲɛ jamana bɛɛ ye vocal ci ne ma k'an bonya k'an féliciter mais mɔgɔ minnu bɛ kan attaquer ba ye nin nɔ maliden minnu bɛ yen ni den minnu wolotɔ b'u ba gala de b'a nɔgɔya mais i bɛ nɔgɔya kɛ mais i b'a dɔn i sigi i ka saya fana kɔnɔ parce que ko in bɛ ten o ala ye fɛn dɔ de jilen don ne de sigira a kan hali ni ma don alijinɛ kɔnɔ u b'a dɔn masakɛ min tɛmɛna n'o ye ala ka nabi ɲuman dɔ a tɔgɔ ye di ba Samuru bunu Gazi u k'u sigi min ye kalo 1000 kɛ kɛlɛ la ni kafiriw o de ko don san 87 a bɛ ka kɛlɛ kɛ ni ɲɔgɔn ye
Amaketi ya kerati Samoni bunu gashi o ta shigu damina ledo u ku sigi u ka laje o de kama nya fo kuma damina na ngo je sigi ledo ko ba koro shigu amadu ko yin ya sefula nete ni fe malikoro de non nde ni fe malikoro blene na kadi je chugo chwa ka keti wa mali bodo sira dige kono wa mana wa beke fana ne ma fe ka politique wari ota ika fanga bona imbeta me faso imi bo dige kono nyede min tuura kata kaburu kono o hage cheyara temena danga ni janva ta tikew opmana siza ni doli be ni mami go dalijute che iki sigi jugu sale ko yere be farauka way sigi ka kono tetumoka mama be mali jugu yala ibabla mama bala ibatu siza wale clara china anya kunje kunu siga akunjera ne dona ya suro vendezeri Allah akbar oh ni ngara jamana nyugu be lafiya bli aish ha jamana nyugu be lafiya hotel lafiya ne ma vlila ki jo ki bi faso deme ibu ye ka sebeli numbla fabe ama besoin na e ba besoin na il fa ya shibe ya kibla kata Europe ikati ka kalange e bi se ka here de soro jamana ngono ya bla aw ne be aw nye chikela dewnye nyina kori ma sene aw nga yoro munula akera manyima ko dai amakete ya aw nye sene kala dewne aw ne bi se ka kelenye zode ayeto anga ndo fo kuyi ani ndo fo amanyine kami ala ya ndaw mbona shite ka de la kasarata opmana fe sisa an danye joye malikoro du ambe bolo an halala mina amako bala usumale ka do angono eche note sonyali keme ke ba furusiri sonyali ro ko konyo ke sonyali lo kono bita o de bita kele o ebse ka nyuma mvoa itesego fo obisa ke itesega bonni jamana ntoro bulo ka jamana mbi bodige kono blia wa botodu ni lay dudi alamo tetumoka wa ma fo ngumvede Seifula bi kuma na fama en so nero maro bela antina dawra foga frani shika ne mogo be shoga amadula aka numéro 00223 79 wele tala ni en wele ndata wu a jogo parce que ko watene la sa ni e vogali ci mi jabi a vogali woro shogo vogali ci kalo nana mi tabla jebe ba me wa foto ko bala mbulu ne o de fie ngo ebine fara moka no tane ko ni ngolo lila ne bodo parce que pourquoi mi nara ne ka dere bodo e bodo sego ete on est ala de binyo anve wurdili de mamulo we wurdili gela unde donc ka fo de ko an ne be segi ko e ya ikara che sugu o sugu tani kasre me doni mi mamulo ya obabo wa doni aya ka keta beka ye janfa ke kanyon fane ke kanyon bane ka mau bo woloro kanyon ke febe mali doni be mali bonya be ma babona be ka beke fue o makea me doni minye alatai abe se ko demo chego amaru du côté mama mo be chego amaru la WhatsApp vocal 70 00223 79 19 99 41 00219 19 99 41 00223 66 223 66 57 41 12 Chogo Amadou Siribe Baniko Amadou ni mogo bala we vocaliser a sirafe bona jomina ni mogo mina na la radje i mogo doron ko muna an gwa me mali debe ko muna ama fo ko me mali bo dige ko ko bise ka boble wa ko dila ni do kuma kai ka shawo e manu wala i faso ko solution tala ni mora mi ni nyigi be munga e bi sami i wulola mi ni kera ta ikera bofu safude ko pourquoi meninke ko solution tala wa kele bangui o ta fe o ka ba o ka here bo diro ambale ma na lame ba munu me ka partager akana lu yanki ni japma ya dadu ka nonoro iba bodi e buli bale show depuis anye ladu inta mali
wulila ka be ka kuma sugu be faamu nama ya masirite jicho kan foye de no de fuye ngom uto de kalama mali chebeta kene mare donc ko imen njogo ina jamana no kabi ala mali jamana tigu temena ya ka damene fakoro mer jagte na bu kana bu joba nunu joba jara masake temena me hali ni ya soro ko ala kle kunye biye hukumu dasa go fo ala kiramu ala be ma do de dako do de kamo ni kuna sigi ala be mali kuna sigi danga de baka danga de yaka bir afamna shobana kosabe abi famu afamnero o kuma na se ni ba nyini ala fe emission inte ta yoro ja beki sigaka ibi labe sabati amena do kle damaina amena do yiri to na no na yiri lo ni ala sona dali du ba dikata ala ne de nafa na yi du ma fu beki labe ka kono beki labe nto shogo don nero ka mimi be mom ni ala sona sefula chuye iki makonya hal ni masemoya atete mo amado mercredi ko sebe mercredi 14h kado 15h là voilà kaduna make ka doni chen yira ka fo doni mbe me so wa mori ni ko doni bila ni anga boki icho po shoga modu bora ne wuti ni toure la chobe doni wakati ne fu ne saya digira shoga modu re bora bo sora suga saya digira la don na aga doni yira Francis ma frabe Francis da free da sa malya mumbe nda jamfa bebu fe ko droit de l'homme la hawla wala jamana ima atete mo kwa wa fura tera pu beka be aka o kaire